Bienvenue sur Madiane TV. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبع بسنة يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته balmaw ameseti ala foka tanonka wali mando ala min sona ka siki kene san man banka nyaani ni allah fe ya rabbi ala mi mansiki ya rabbi ala ma willa alislam ya dina tiye ya rabbi ala ma demena ala ma yero kala adime boyi tiye demeli tiye ni se ani fanga mite ani bunya mite anya nyini seti fe ya rabbi ya kani beda fala ala ko ka ala kam ala ko ke kira bunya kam salli ala rasul o temelen ko fe ambadu marjan tv flebo ko befu wati kelen ka be wal mando onu tiaga chesirila ka demebo fu demebo minu be nu kelen nu gwa na fulu nye shama mo sheriff ni kuin demeli asi atumeni du fanga tumeni betani na an jole nu na ya faindro ni ne be dola ambaki ambu foku wal mando ne beti se ka ni fo ayi na fulu tiki ka tanga ka kari ka dialama ngo macha billahi ful tiki telesunga video islamique de betime video inzanve beba akhlama islam aka fon fo de betime dori jolindu mo sheriff ni kuin abe deme chugu abe deme chugu ala deme ko nyuma ami dema bara chugu nyuma na madama ni efne tesiri ta ka fo ibi seke dina demelila no e ka Madiane TV ka nyere mai no e ka Madiane TV ka deme yi groupe amama kama be ama be fo ka be wal mondo bomono ngoti ya me nyogon dongo durulati itoron fla de be dugula billahi ni ya me nyogon dongo durulati itoron fla de be dugula ya me nyogon kubekelati ya me nyogon dimelati arabi chedo de dima min bi dema bara nyumana wallahi chemunu mbambulu bofe kenven do usela un fin chamonzoro ka foka war bonane ko yi dori badi karsa mune be talabi billahi uba war chaka dima ta douala beti sew ame de menyon vo de menyon munum bi wallahi ko mo sheriff noko igam nan to jumeni bon amogo bindela billahi otlete bifiu abi wole walma ba ci ma wuranji mone ve karsa fle ta douala billahi e ala amu foku walma do ko sobe niko kibe torofoli ke e ala isega be foza tariman famuni abo to lamu foku walma do ko sobe ulamba dum ko bado be jamana ko na sisa wallahi ni fuma sirala dunola abuna ke kololo be jamana ko billahi karamo ulu de kudo billahi irezo sanfe nyogon libu irezo sanfe nyogon toro irezo sanfe nyogon shobe ka nyogon gino ni karsa gino ijweni ka buka tafo irezo sanfe fuite irezo sanfe saninte billahi irezo fale do nabi tew irezo garde do nabi tew karsa libu jume nebe karsala ka nyini ka don adono ko fe ka kla ka ta che la ilaha illallah nugu anyina na hadisa ko da anyina na qur'ana ya ko da alai mufo kire mufo man satara musliman satara allah ni mami islam no sutura billahi set gala bi sutura ta rezo san fe tire te karamo wala ble billahi kutuba be tiena kutuba be halakira bi muna billahi kutuba be tiena bi muna karsala ko e mufo bi kutuba be billahi folo kutuba ku jume jomi me ka kuma ka karsa abini mina ka dabla no kutuba be halakira bi jumena karsala ko e mufo bi karsala ko ye mufo bi karsala ko ye muneke bi uyo kuma kura jume mfo bi billahi kutuba be tiena atiengu te doere ninte wafu ita bange karamo la hashidia ko de hashidia du e karamo de selenga suno ga karamo nyogo do ga ko kama no ga emune fo kununi emune fo bidi ka dese ga suno ka shobe ka ta kutuba sigaka kutuba betiena tafsir betiena kurane aya ka ke alaka kuma kan ke mone la boro la ilaha illallah e ala ante fo ala ko billahi ante fo ala ko ana madinga dese wajulula fo karsala ko yemu fo bi ka tu karsala ko libu ko kramogi kutuba betiena ka juma kutuba laje juma se tote ni billahi tamsiru la ka laje karsala ko yemu fo ka damle kutuba damle fa la ba billahi abe makele ne ka
tafsiri ka damne fa laban billahi i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɔgɔ kelen de kan n'u t'a yɛrɛ kan u b'a den dɔw kan n'u t'a den dɔw kan u b'a ka tɔnden dɔw kan n'u tɛ dɔw kan u bɛ dɔw kan diɲɛ don o don u bɛ maa kura kan yala an tɛ fɔ ala ko wa foyi t'a bange karamɔgɔ la ni hasidiya tɛ hasidiya de don billahi hali n'a fɔ man di n ko hasidiya de don wa n bɛ mun fɛ e min bɛ seli a kɔfɛ e min bɛ taa n ye min bɛ seli a kɔfɛ ni hasidiya don ni hasidiya tɛ i bɛna dɔn sisan n'i taara juma kutuba la k'a lamɛn n'a sɔrɔ a b'a la ka ala ta de fɔ i b'a dɔn n'a tɛ ala ka ala ta fɔ billahi aw yɛrɛ b'a dɔn a b'a daminɛ fa laban a bɛ karisalakaw de kan a bɛ dɔ de kan juma la ko o ta o ye ko dɔ kɛ k'u bɛɛ fɔ juma la i t'a la ɲɛfɔ ye na ko i ka ala de ɲɛfɔ ye ayi o fana de ka di kunfin dɔw ye walasa a ka dɔw tan dɔrɔn a yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya n'o tan ye a b'u la gosi k'o tan sa k'o sɛbɛkɔrɔ tan hasidi foyi t'a bange hasidiya kɔ ni e dun n'i ye seereya sɔrɔ k'a fɔ karisa hasidi ka seli a kɔfɛ billahi n'a seli ma i don jahanama kɔnɔ wallahi a t'a jinɛ lase i ma réseau bɛɛ tiɲɛna ɲɔgɔn sutura bɛ min bilen ni karamɔgɔɲɔgɔn filila bɛɛ b'a dɔn arabukan ɲɔgɔn kan kelen tɛ yen kanw na billahi aw b'a dɔn mais n'o filila hali kuranɛ kalancogo fili mana kɛ a ta i kelen n'a kelen ayi ta bɔ ka taa i sigi réseau de sanfɛ karisa filila bi dɛ a filila jumɛn na ni a ye ne kun kan ka fɔ tan a ye nin fɔ tan réseau sanfɛ billahi taa yɛlɛ i k'a lajɛ a bɛɛ tiɲɛna satiw bɛɛ tiɲɛna kɔrɔmatigɛli karamɔgɔ dɔ b'a karamɔgɔɲɔgɔn dɔw kan billahi wa o fana de ka di kunfin dɔw yɛrɛ u bɛ nisɔndiya n'u di la ilaha illallah he ala hasidiya ala kɛlɛ don billahi n ko hasidiya tɛ yan ala kɛlɛ de don ala ye min kɛ karisa i tɛ fɛ k'a ye o tɛ yan billahi ni ala m'i faga a ka kɛ i kɔ billahi ala b'i faga a bɛ k'i ɲɛna an jumɛn min n'a ma bange ka tɔn dɔ sɔrɔ yan n'a ma bange ka tagabolo dɔ sɔrɔ yen fo karisa k'a ta bila n'a ma k'e ta ye ko a t'a la a t'a la i ta tɛ alijinɛ ya i t'a da sɔgɔ e ta tɛ alijinɛ ya da sɔgɔ fo karamɔgɔw ka sabali di ka kutuba kɛ ala ta ye ka tafsiri kɛ ala ta ye ɲɔgɔn to yen nin ka tagabolo in ye tagabolo sira ɲɔgɔn dɔgɔ la wa tagabolo ko sira ɲɔgɔn buruja la wa tagabolo ko sira ɲɔgɔn degun ni ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ la wa e y'a faamu tan ni ale fana y'a faamu tan ni ayi mais ale k'a ka faamu bila fo e ta n'o ma kɛ ayi k'o t'a la n'i ta ye alijinɛ a da sɔrɔ wa fo fu bɛ siri a la an bɛɛ b'a yan billahi ni cɛ o cɛ dɔ tɔgɔ ta billahi i nɛn ka tigɛ i da ka fara billahi f'i tɔ tari ma faamu réseau bɛɛ tiɲɛna karamɔgɔ dɔw n'a tɛ karamɔgɔ dɔw kan bi a bɛ karamɔgɔ wɛrɛ kan bi n'a ye nin ta a b'o bila n'a ye nin fana ta a b'o bila k'a bɛɛ tiɲɛna bɛɛ ɲɛsin n'o cɛba kelen de ma bi e ala mais i wakali se ma ala la billahi k'i bolo to ala bolo ninnu bɛɛ bɛ dɛsɛ k'i tɛgɛ to ala bolo billahi u bɛɛ bɛ dɛsɛ wa maaw ladɔnniya k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ mawulu suri ala ka ban alhamdulilah sɔɔni sisan kalo bɛ jɔ mawulu kalo kɔni yari ma faamu u bɛna angɛrɛw dili daminɛ sisan angɛrɛw de bɛna di sisan an karamɔgɔw kɛ kuti angɛrɛw de bɛna di sisan mawulu setɔ filɛ nin kutubaw la bida don u bɛna angɛrɛ di sisan angɛrɛ parce que n'i ye fɛn sɛnɛ ni angɛrɛ k'a kɔrɔ a bɛ teliya ka wuli o la n'u ye angɛrɛ dili daminɛ kutubaw la joona sisan mawulu bida don a bɛ taa o ye angɛrɛ de ditɔ ye an ma ɲina sadiw bɛ dɛsɛ ɲina ni ala ka jɛ sadi bɛɛ bɛ dɛsɛ ɲina u bɛna angɛrɛ dili daminɛ mawuludu la sisan k'a tɔ kɔrɔta k'a tɔ gansi k'a sɔrɔ hali ni maa dɔw b'olu ɲinalen don u bɛna wuli sisan bida don k'a tɔ jɛnsɛn yala ko k'an b'a la k'u ka angɛrɛ ma kɔnɔ angɛrɛ b'u bolo ɲina angɛrɛ ka bon dɛ nka an b'a la k'a kɔnɔ kira min bangeli kɛla sababu ɲumanya ma yala i se kɛ mawuludu dun kana sɔn mawuludu ka tɛmɛ i kan walahi n'i tɛ siri mawuludu bonyali la n'i tɛ siri mawuludu kɔrɔtali la i tɛ sa fiyewu talahi fo se tigɛ ala k'i kɔrɔta ala b'i kɔrɔta diɲɛ bɛɛ b'i ye a diyara min ye o b'i ye a ma diya min ye a b'i ye ala b'i kɔrɔta diɲɛ bɛɛ b'i ye a b'o cogo de la o la ka nin kuma in adressé mawuludu an k'an cɛ siri kosɛbɛ a b'a la k'i sɛnsɛn ka na ni se tigɛ ala ka diɲɛ o la an bɛ kuntala surali kɛ yan ربك فينا شوى بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.